Ron DeSantis, ale yelen ka kɛ i n'a fɔ bɛrɛbɛrɛtɔn républicain olu ka futinɛ yelen, nka barina kɛra a la kalo tɛmɛnen ninnu na, mun bɔra jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fanfɛla la, ni ale tun balila ka taga a ɲɛfɛ, nka a tilala ka na bin gwɛlɛya dɔw kɔnɔna la ka da sɛgɛsɛgɛli dɔw kan ka ɲɛsin sariya fanfɛla la. Nin gouverneur ni san 44 don, bɛna laseli kɛ u ka baro dɔ sen fɛ ni Elon Musk ye, ni ale fɛnɛ waritigiba dɔ ye, Twitter tigi, wagati min na a bɛ fanga ɲinina ni dɔnniya siraw ye yaasa ka se ka Donald Trump ale ka mankutu k'o latunu. A ko n bɛ DeSantis kɔkɔrɔma don, a tɛ yigayiga, wa a t'a a laɲinina ka falen. Nin laseli kɛra a ka kanubaga dɔw fɛ ja dɔ la minnu farala ɲɔgɔn kan k'u bila Twitter sanfɛla la, a ka politikitɔn kura fɛ mun bɛ wele ko anglɛkan na Never Back Down, ni o kɔrɔ kana segin kɔ fiyewu. Musk a ye nin laseli kɛ Twitter Space kan ko nɛgɛ ɲɛ 18 wagati, ni o bɛ bɛn GMT sufɛla nɛgɛ 10 ma, baro dɔ mun labɛnna Wall Street Journal fɛ, ko a bɛna kɛ kuma falen falen ye, wa scénario tɛna don a kɔnɔna la, ɲininkali ani jaabili o bɛna kɛ kɛnɛ yɛrɛ ka ɲɛ kan ɲɛ kan. Nin laseli bɛna kɛ ni ja dɔ ye mun sen fɛ a ka fanga ɲiniko kuma o bɛna fɔ, ani a ka tile 3 mabɔli Miami ni DeSantis ale ka dɛmɛbaga waritigiba dɔw ye, olu fɛnɛ bɛna ladɔnniya a ka fanga ɲini koɲa kan, yanni gouverneur ka se ka taga dugu caman wɛrɛ la, ni kalafili bolodalen joona bɛna daminɛ ye dɔgɔkun wɛrɛ olu yɔrɔ ninnu na.